الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على خير خلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. En Paris, assalamu alaikum. Bi ami samedi me bena 28 avril 2012 amanga karambo pafe anga shego sai bugre amina kuma dusukun kan no ya volume flani sabula volume flot mukela aflana ubina lase ustaz kelim fe inshallah ni ala suna amma kuma di karambo bayrama. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ووفق لي للصواب إنك أنت الهادي إلى صراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أنبي الله تعالى فك بركة ألمي بسمدين من وريرا أونا تكوني حزب الدائم تندم كنكا ñiningali munu ye sufiya teka bulu donniw ye lu munu ye donni kerenkerenlenw ye an ga bi walanda ye dusukun temu tɔ de ye sabula an y'a daminɛ samedi tɛmɛnen ala ma latigɛ a ka se ka ban o la bi an bɛna laɲini n'an sera ka a lase a tɔ to la mun ye k'o bɛɛ lajɛlen dafa bi o la an bɛ alahu taala fo k'a barikada sabula adamadenw n'aw sigila kɛnɛ o kɛnɛ kan i kan ka fɔlɔ ka Allahu Taala barika da ka sababuya kɛ fɛn caman ye Allahu Taala ye bonya caman de kɛ anw adamadenw ye n'i bɛ sufiya kɔnɔ i bɛ caman dɔn sabula ni mun b'i la o ye fɛnba ye Ala bolo kuma cogo la i bɛ se k'a fɔ o ka bon ka tɛmɛ fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen kan kuranɛ aya la Allahu Taala y'anw mankutu mɛlɛkɛw ɲɛnɛ a ko inni ja'ilun fil ardi khalifa a ko ne Allahu Taala bɛna cili kɛ dugukolo kan n ka nɔlabila kɔrɔ n ka remplaçant ni n tɛ yen ni de bɛ yen o kɔrɔ ye mun ye ni ne tɛ yen ni de ka bon n'aw bɛɛ lajɛlen hali n'a danna i ma anw kan ka Ala kosuma tuma bɛɛ anw kan ka Allahu Taala waleɲuman dɔn an man ka to Ala ka kuma ka jɔ anw na Allahu Taala ko wa ma qadarullaha haqqa qadrihi ko ale Allahu Taala ni bonya mi ka kan anw adamadenw ma o segi ale ma parce que ale ye min kɛ anw ye n'an y'a dɔn an bɛ k'a minɛ cogo min na an t'a minɛ ten ani minɛ cogo min ka kan hali bi an m'o kɛ o la an b'a ɲini Allahu Taala fɛ hali bi ani bonya min ka kan a k'an dɛmɛ an ka se k'a bonya ka se o hakɛ la ani minɛ cogo min ka kan an ka se k'a minɛ o cogoya la o la an ka walanda samedi tɛmɛnen an y'a bila yɔrɔ jumɛn o de ye Imam Ghazali ka kuma ye n'o ye waliyuba ye a ko anw ma ko nin fɛn min filɛ nin ye bi annahu ibaratun ani ruhu ko dusukun ka baara minnu filɛ nin ye n'olu fɔla k'a b'i n'a fɔ ni kuma kɔrɔman don a bɛ ka exemple de di k'a yira k'a fɔ k'a ni nin ka baara bɛɛ lajɛlen ye kelen ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn fila don nin tɛ se ka taa ka nin to nin tɛ se ka taa ka nin to a ko misaliya la ألا ترى إذا توقف نبضه وانتفعت حرارته كجلما أو ما يي دسكونغا تيك تيكي نو أو جولا علني شالر مبو دسكونا نو فينا جولا كو ي فرقلو كان ينما يبانيوا كو بايرا كفو نينكا بارا ددو أبينا فو نين أني نين بيلا جلنكا سرونونا سبلا نين فين نو جولا فرقلو فانتو بيلا جلنكا بارا بيجو بولو تابي جو nye tabe jo kumbolo tabe jo fam bela jeleme jo fan shite barake tukuna wodi kama ali bi docteuru ni kirina ni be komala bi vérifier ni fin fladi dusugunga tik tik nu mo soro ube chaleur ni farkulo la nu e chaleur soro kankoro la ubayira ka fali bi masa nu ya soro singondina ali bi masa uga fenge ube mun dire idishiga ni be pompa ube commencer ko kila wala sa chaleur be bol ka seki dusukuna chugumina ukoro mu ni dusugunga chaleur bana nyina maya bana pew sumaya doron de bena farkulo la sisa alqalbu dusukun mi flani imam Ghazali ka kuma do albi ako walizalika samahu mahu arruha ko de kama ko awwalila kunni sabula dusukun
de bonya kama Allahu ta'ala ye adamaden bonya k'a ka kitabuba ci anw ma k'a ka cidenbaw ci anw ma tuguni u kana anw hakili jigin a kun tɛ anw farisogo ninnu ye a kun ye jumɛn dusukun ye a kun ye jumɛn ye ni o la wajibi don anw k'an ka dusukun ɲini k'a dɔn alqalbu yumasilu ra'isa al-a'da'i an ka sheikhu n'o ye sheikh yakub dukure a ko dusukun misaliya b'i n'a fɔ ruwa farikolo fan tɔw bɛɛ lajɛlen kan fa huwa al-malikul muta' ale de ye masakɛ tugu bɛ kɛ masakɛ min kɔ wajibi la a t'i n'a fɔ ko n'a y'i diya i bɛ tugu a kɔ n'a m'i diya i tɛ tugu a kɔ min ye dusukun diya farikolo bɛɛ lajɛlen bɛ o de baara wala aqlu ko akili mun filɛ nin ye o bɛ misaliya ka taa ka komi premier ministre a b'i n'a fɔ minisiri fɔlɔ n'a tɛ yen baara bɛ min bolo i n'a fɔ jamana yɛrɛ o la fari fan tɔw bɛ kɛ jumɛn ye fan tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ baarakɛlaw ye n'a ka baarakɛ minɛnw Ghazali b'a fɔ an ɲɛna tuguni a ka kitabu la kitabu min bɛ wele Ma'arijul Qudusi fi madariji ma'rifati nafsi a page 98 n'i y'o lajɛ a ko inna misal al-qalbi allazi huwa ibaratun an ar-ruh a ko dusukun min b'i n'a fɔ ko ni k'o ka misaliya ye jumɛn ye al-mudabbir li jami'i jawarih al-makhdum min jami'i al-quwa o dusukun min bɛ ka mara kɛ farikolo fan tɔw bɛɛ lajɛlen na ni fanga ye n'i y'a jateminɛ bolo ka fanga bɛ fɛn dɔ ta fɛn min ka girin sen ka fanga bɛ i sama ni fɛn dɔ i bɛ se ka bɔrɔ da i kɔ la fanga dɔ de b'i la mun b'a to i bɛ taama n'a ye ko o fanga ninnu bɛɛ lajɛlen dusukun de kelen don ka nin bɛɛ lajɛlen lamara ko a misaliya b'i n'a fɔ duwale images bɛ photocopie ka bɔ duwale min kɔnɔ images bɛ bange duwale min na kuma kɔrɔman de don a ye dusukun kɛ k'i n'a fɔ duwale images de bɛ bange duwale in kan o de kama an ka juma tɛmɛlen walanda an ko dusukun fɛn dama damani b'a kɔnɔ o fɛn fɔlɔ ye jumɛn lumière bɛ yen n'o ye Allahu ta'ala ka nɔɔrɔba ye o mana bɔ yen fɛn o fɛn bɛ nɔndu in kɔnɔ n'an b'a dɔn n'an t'a dɔn n'a bɛ se ka ye an bɛna se k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen photocopie bɛ dusukun in kɔnɔ awa tuguni duwalen de bɛ yen photocopie ninnu bɛ bange duwale min kan misaliya ye jumɛn n'i ye jateminɛ kɛ i sigilen bɛ fɛn dɔ miiri ka sɔrɔ i ɲɛ t'a la n'i y'a miiri fɛn in bɛ jɔ i ɲɛkɔrɔ ka sɔrɔ i ɲɛ t'a la i sigiyɔrɔ la mɛ miiri y'a lajɔ i ɲɛkɔrɔ parce que photocopie in bɛ yen n'i miiri la lumière in b'a bange duwale in kan a bɛ jɔ i ɲɛkɔrɔ o de kama ko dusukun filɛyɔrɔ ye ɲɛda de ye misaliya la fɛn fɛn bɛ dusukun in kɔnɔ yen a fɔ fɛn o fɛn bɛ mɔndu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen photocopie bɛ yen ɲumanw bɛ yen juguman bɛ yen o de kama an ko tuguni n'i ka miiri fanga bonya jugumanw kan toujours i bɛ kɛ mɔgɔ jugu de ye ka taa toujours i bɛ kɛ alakotakɛla de ye ka taa toujours i bɛ kɛ kojugukɛla de ye ka ca nka n'i ka miiri fanga bonyana ɲumanw kan seliw ni sun ani zikurubaw ani miiri Allahu ta'ala ka danfɛnw na i b'a ye toujours e ka alako nata de bɛ bonya ka tɛmɛ alakota kan parce que ni fɛn fila de bɛ yen ni kɛlɛboloba fila de bɛ yen jumɛn de bɛ se k'a to e sago ye Allahu ta'ala ta in de o de bɛ laban o bɛ se ka ɲɛ i bolo f'i ka dɔn in de yɔrɔ janya ka bɔ i la tuma bɛɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'a to ni hakilina juguw bɛ na i la mun ye alakota hakilinaw ye i b'i yɔrɔ janya ka bɔ a fan bɛɛ la fɛɛrɛ minnu b'a to ni Allahu ta'ala sago kɛliw image bɛ to ka na i hakili la hakili bɛ deli o fana na i b'i yɔrɔ surunya olu de la kuma bɛɛ cogoya min na ale bɛ se ka fanga sɔrɔ juguman kan sisan ni tun ye Ghazali ka kuma ye a bɛna yɔrɔ jumɛn na jɔyɔrɔ min bɛ dusukun na Allahu ta'ala ye dusukun da ka bonyaba de di dusukun in ma o la bonya min dila dusukun in ma a jateminɛ bɛ se ka kɛ jumɛn ye anw bolo dusukun danni Allahu ta'ala ye dusukun da mun kama walasa a ka déplacer ka voyage kɛ k'ale Allahu ta'ala sɛgɛrɛ adamadennin na o de kama an ko ni ta'ala k'a bila fɛn na fɛn min bɛ gɛlɛya sigi a kan a kana se ka a tun bɛ ko min kɛ ka kɔrɔ a bɛ min dɔn ka kɔrɔ a kana se k'olu kɛ a ka ɲina olu kɔ anw ni kun tɛ foyi dɔn Allahu ta'ala sago kɛli kɔ a kun tɛ foyi dɔn ala batoli kɔ a tɛ juguman dɔn kuma tɛ ko ka juguman kɛ a nana ɲagami fɛn dɔ de la mun tɛ a dɔ ye mun b'a don kaso la mun b'a siri min b'a nima tɔɔrɔ n'o ye farisogo in ye o mun danna ka bɔ bɔgɔ la bɔgɔ ka girin ale ni n'o ye nege ye tuguni nege mun tala k'a bila anw adamadenw na kɔnɔbara nege ani cɛnimusoya nege
anini matière gria o bila o ba to nogo de be jayi dumuni dumo de be jayi nunu bela jele men ni ma toro de ka nyina yere ko ka nyina bo kulu ko ula munne ba to sisano ibe siga fanga di nima kunni dusukun te bonyona o de kama Allah ta'ala ni ke wala sa na dukun ga gele aka kaka aki jago ya wala sa ka déplacer ka voyager ka ali Allah ta'ala segere banji baba mu bi baraji girman baw de bi ani Allah ta'ala ce an taye muna parce que albi baraji wero bang dusukuna nimba to anti siga alaka kabaku bawi anti ka alaka noro bawi baraji bi ni ya jetemine bom jugu ba mu namba glana dukukulo kai ba ci ala ala ki ba nola na dusukun lumière de be baraji nunu ci fi ka dusukun labara baraji nunu ka siga pere ika siga sirasro o baraji ba nunu wala sa dusukun ka siga nunu ceci aka yere cisri ka yere nindi ala ma pour que ka nunu tige ka se Allah ta'ala ma awa jigiyoro de be manazilu de be amina sama nyefe jigiyoro nunu kele na ni baraji ci akanga jigiyoro do dila wala sa kasi sana kasi baraji werema kasi ko jigiyoro nunu fene teme kata adali masa kumbe nyoya udi kama Allah ta'ala ko وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أقول الله تعالى ما أدم دوني جنو دانفوي كما فناكرا كابتو أنا فرا أدم دين جنو دو إسكي فرسوين دو فرسوين تي دسوكوين دو كما أن كنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم أقول إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب ako farsugu bay mun fleni ye kaka donga fosugu buni chini nde bala o sugu buni no nyena farsugu bela jele menye no tiena farsugu bela jele metie ko ye munye o de ye dusukunye ala klela tuguni anga kunanja na anga kunangoya kasiri dusukunna ni ye kurane dele angwa me kunandia de ko ala kan kishi kunangoya ma ni ye islamu uta depuis maka fo malila yano bela jirenga lanyini ye kunandia ine ki kishi kunangoya ma munde la Allah ta'ala ye kunandia glufe mina kurane kunaka kuma kana anti nyesho mako nyini aye kunangoya nyeshi mima kurane kono ka nyoro jaka bola Allah ta'ala ko kada aflaha man zakkaha wa kad khaba man dasaha muko kunandia la muko munye dusuku insania kunandia glona dusuku sania lila awa muko kunangoya la tuguni muko nyanogo kunangoya glona mina muyika dusukun to yaka nogo sisan kan jetimina ke afala yatadabbaruna alqur'ana munila anta hakli jagaboni Allah ta'ala ka kuma kai am ala qulubin aqfaluha yalma dusukun de bana munu datugulen ne dowa Allah ta'ala ni bonya bayin di dusukun ma kani kungo bayin takada adamadin kun ko de ke adamadin waso yoro e dukukuloka an be ka ye ka fo do yere ka jetimina mu ko dine bina fo jonya ku yere ma horoya kan na nyire to fembulo feminte tie ka ke galo parce que ni dona la jonya ibi ke jondi bu yere ma horoya de kadule no occidentaux yi mu bandine la parce que yere ma horoya ti dine ko ne ka jonya ibo de dafa yere la isago ti yere la inni dimo juguma ala ke so ikulu ke fio o kungo bay mi ni ala ya di amo de kanga kan wasore nga on ko de tako ke jonya e tukuni ko adamadin manga ke joyi adamadin kanga yere ma horoya de ta min ka die boke mu mana jigi ku ne mana mun nege mine kan wode ke surtout ko ni baligu yala faga haketika baka haketika na ijiya kana kuma yi fafe tukuni na ijiya kana kuma yi bafe tukuni oni dine bina fo fima aniblima uve fima ni jema kinunte ni ku dine mo koy dro dine condition ta ni ku ye mo ko nyumay ni koy daleno alala munne bayira ay ke cuku nyuma nyenman don o yemuye idala alala ka fo kelendo akoro te ki garam mo ko min daleno alala munne bayira una ka fo daleno alala ka soro ibe itugula Allah ta'ala ko akoy kan ke yoke akoy kan dabla ise ku da mayira اتقوا الله ما استطعتم أو يسراني الله تعالى أو سيكو دميرلا il s'était fait minala timine noyi parce que il s'était fait mina ibado ke ko fe bin nimisa fi sigle me kashi
o wakati de kadi ala ye fene fanga nyini ka ala doni Allah ta'ala ni bonya bayindi dusukun ma ko ke dusukun wasoro je kono no e adama de ko ka kumoro ta yoro e lahara jodun tuguni ka dusukun ne be wele ko Allah don baga mugo ni dusukun do ite siga ala do mugo ma dusukun ga bara do ite siga wele ko ala dona sabula dusukun de be suruya Allah ta'ala la dusukun de be barake Allah ta'ala e tuguni dusukun de be buli ka voyage ke kata ala fi aka barake mina nu be tugako parce que pour gale ga buli fu barake mina ni daga ka bulu no ye farsugo ni kungolo ni siuni kote towe ni be seli jago ya fi ka biri ki tembiri ka isemine ulu ye farkulo mina nu ye dusukun ga barake lawu na ba fi ga tembiri aba tembiri ni yoro jme na ka barake mina mu be wele ko te na be fi ka zikuru ke ka ce abe zikuru ke ni yoro jme na ka barake mina mu be wele ko da ula dusukun bi buli ka voyage ke kata ala fi na ka barake mina fene be tugu ako parce que uti sika bonyongona dusukun ne bi na fo bagangena na ka bagan dusukun ni farkulo be tina bi na fo bagangena anaka bagan ina fo nya fo nya radi be baraji bamnu kari baraji mu ye kabaku baraji ye na yira layla dumodo ki ya yi nyena ere ba fo ku ere be kabaku ya tugu jumena dusukun ni baraji nunu ci ala ya dugu auna nyuma ya de kama ala ya fin chama dugu adama dina nyuma ya de kama bi lamo dondoni wakati de be be siga ni abato fo wakati ke sa dugu le nuila ni yesira takaso wakati ma aba yirila noro bawbe baraju be ni ulutige ibe ismullahil azam baw dorondi ala dugu len to ko baw ni ya kilingele sore bi ka nyina ma ya ke fukisa ite siri mogola awa alni fatula tuguni ishu be nyina ma bolo parce que ye barabake nyina ma be bolo ni to ko dugu koloka ube donglu dani to ko ka se we ke ga barake tawe an Allah jeli ke wal jubamunu temna mugo juljul de be ga bolo ni no to ko bi adouti ala do uti ala to ko re do alu ta korodo ute kurane re aya re fotugo nyundo no bi yala ka bolo ni woli yunu no to ko kila yo de fo di pa mata folo ako die labana ku nyene ma ubi na pa ni shu kamai mo koromando nyene ma ka bolo mana glu shu la yi pa ni shu kamai nyene ma juli be ka bolo bi ni shu to koy aka cha muya la se shu nunu ma u ka bara baw ni ismullahil azam bamunu dilawma o mu mana di ma die doronte ki ka wakati ni doronte ika die wakati di biban me korote ki ka ko bana ika bara be to dugukolo kan i farkolo inde beta ika bara no be ye ko bamunu ke Allah ta'ala ba bela jilin to ya fuka se diyan wuli ma kira tiyambi kena de kan suno kira be dugukolo kan dungu kira to ko be fa dugukolo kan dungu aka kuma kan be la kale aka fe be la ngale shunikle mo be ambi kira to ko be niye ulu to ko fali dani kira to ko fali jete mina tisika jeti ulu be dugukolo kan me kira tiya mu kira to ko fali caya ka tema adama den bela jilinka ni ka damine jenda mine ka si bima moko kilinte ko mun to ko be fola dugukolo kan bi ka tema muhammadu ka sallallahu alaihi wa sallam moko ti me cidin chama na santur ka sama ali de kira cidin labai ay atina fa ay san keme fla san bayri ka bolo ay san bi woron don ne bolo me moko joli di ba to ko fola bi moko million cidin te ko mun to ko ka bo dugukolo ka kira bo mu ya sama aka cesri Allah ta'ala ko muhammadu kana yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadamahu akma wuli ka shujo fasin tontoli be perempere atina fuko kira de ya to ka to ko be alibide aka cesri na ka bara na ka jija alabotula dusukunde be baraji banu no tige ina fo anya fo tukum na dusukunde be kunandiya soro kan ni sondiya dusukunde fena be kunangoya soro tukuni dusukunde be tugu Allah ta'ala ko ati Allah wa ati rasul anga tugale Allah ta'ala ko katigale ga cidemba muhammadu ko dusuku nunu de betugu Allah ta'ala ko de betugu muhammadu ko tuguni awa dusuku nunu de ba alala wodi be ban kira ka kuma kan na tuguni ko dusuku ye dade ni ya yele kan yeshi Allah ta'ala ma abi ala kilimpe de ni ya yele kan yeshi fewere ma ati ala ye no feinte ulangan jija an dusuku amme ko ke anga la baraka dayele kan yeshi Allah ta'ala kilimpima namborola amina jumena
dusukun baraji minnu bɛ yen n'an da sela ma n'o bɛ kɛ sababu ye ka i yɛrɛ sɛgɛn fɔlɔ sanni ka se barajiba ninnu ma baraji saba bɛ yen o saba min bɛ adamaden sɛgɛn kosɛbɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka batow la mun b'a to i tɛ se ka concentré parce que n'an ye seli jateminɛ an ka seku ko seli ye cogo fila ye cogoya jumɛn na seli farikolo bɛ yen seli nin bɛ yen sun farikolo bɛ yen sun nin bɛ yen i n'a fɔ adamaden farikolo bɛ yen a nin bɛ yen cogo min na ko diinɛ baara bɛɛ lajɛlen a farikolo bɛ yen a nin bɛ yen a farikolo ye jumɛn ye nin bɛ ka seli k'a fɔra k'an ka seli a dala la ko ala bɛ jɔn nka seli mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn a bɛ seli la walasa mun seli kɛra wajibi an kan mun na ale ka jɔ duuru in dafa a ka seli kɔnɔ a tɛ ka kɛ ni nin ye a bɛ ka kɛ ni farikolo de farikolo ka birili ka wuli ninnu de y'ale ka seli ye concentration t'a kɔnɔ a bɛ ka fɛn min fɔ a kɔrɔ t'a dusukun na kumakan surunya la o ye seli farikolo de ye seli nin ye jumɛn ye mɔgɔ min ni concentration dafalen bɛ ka seli a bɛ seli la jama b'a kɔfɛ n'a donna seli kɔnɔ a bɛ ɲina jama kɔ a bɛ ɲɛsin Alahu Taala kelen pe de ma a bɛ ka min fɔ a kɔrɔ b'a dusukun na a t'a tenbiri fiyewu f'a dusukun k'a tenbiri a t'a kimirikun minɛ f'a dusukun k'a kimirikun minɛ dusukun de bɛ taa ni de bɛ taa farikolo bɛ sɔrɔ ka tugu a kɔ o de bɛ wele ko seli nima yɔrɔ kumakan surunya la fɛn dɔw de bɛ yen mun fana b'i sɛgɛn i kana se ka olu kɛ a kɛcogo la o fɔlɔ ye jumɛn ye o de bɛ o baraji fɔlɔfɔlɔ de ye jurumu baraji ye n'o ye hijabu zunub ala kota minnu n'i b'a kɛ olu bɛ kɛ nɔgɔw de ye ka da dusukun ninnu kan ala kɛra ko ala kota k'a b'i n'a fɔ ko banakɔtaga finman misaliya la dusukun b'i n'a fɔ duwale min jɛlen don pas n'i ye ala kota kelen kɛ nɔgɔ finman topini kelen bɛ nɔrɔ duwale in na n'i ka ala kotaw cayala a bɛ duwale in datugu pewu a tɛ foyi ye tuguni a bɛ mun de ye ala kota minnu nɔgɔw bari barila la k'a kɛ dibi ye k'a nɔgɔ a b'olu dɔrɔn de ye a tɛ ala ye tuguni a tɛ ala sago kɛli ye tuguni hali ni ala ka kumakanw fɔra ɲinɛ sigiyɔrɔ tɛ sɔrɔ ale dusukun na a bɛɛ lajɛlen datugulen don a bɛ don tulo fɛ ka bɔ kuma in fɛ i yɛrɛ bɛ sigi k'a dɔw ye i bɛ kabakoya parce que kuma ba bɛ ka fɔ ale tɛ ka nafa foyi sɔrɔ a la mais e yɛrɛ bɛ ka nafa min sɔrɔ a la e de b'a dɔn ni e b'ale ye a tɛ ka foyi di faamu a tɛ ka nafa foyi sɔrɔ a la parce que dusukun in nɔgɔla ni jurumu nɔgɔw ye wa kashifuhu tatahurul qalbi min ar-rayn wal ma'asi ko i bɛ se ka o nɔgɔ ninnu cɛ ka bɔ dusukun na cogoya jumɛn na o de ye k'i ka i jija k'a sanuya ka bɔ jumɛn ma ka bɔ ala kotaw minnu bɛ tɛrɛn ninnu k'a la k'a nɔgɔ ale ni Alahu Taala tana kɛliw ala kotaw kojugu ni manamanako ni i yɔrɔ janya ka bɔ olu la o bɛ kɛ sababu ye nɔgɔ in bɛ fɛgɛya i bɛ yɔrɔ surunya jumɛn na ala sago kɛliw o lumière in de bɛ na i n'a fɔ fu ni safinɛ ka na ale fana k'u dɔɔni ni mɛnna ala sago kɛli la o fana bɛɛ bɛ jɔsi k'a ban pewu sisan mun bɛ sigi ye nɔɔrɔw de bɛ sigi yen n'o ye ala sago kɛli nɔɔrɔw ye an k'an yɔrɔ janya ka bɔ fɛnw na fɛn minnu bɛ dusukun nɔrɔ ka na ni dusukun ka saya ye o dɔ jurumu dɔw ye jumɛn ye o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye kuncɛbaya ani ninjuguya ani dimikuru bilalen no i kɔnɔ tuma bɛɛ o bɛ dusukun bana de dimi in bɛ taa sigi dusukun de la i n'a fɔ dusukasi dimi sugu dɔw bɛ yen a bɛ kɛ ni juguya de o de bɛ wele ko alhikd wal kazb ani galontigɛba galonbatigɛ bɛ dusukun in nɔgɔ a bɛ dusukun bana ani jigitigɛ ala ka nɛɛmaw la f'i k'i jigi sigi k'a dafa Alahu Taala la k'a dɔn k'a fɔ ala de y'i dan i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ɲɛ b'i la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tulo b'i kan na i ka foyi tɛ dogo a la i k'i jigi sigi Alahu Taala kan tuma bɛɛ jigitigɛ o fana bɛ na ni dusukun banani ye ani sigasigaba sigasiga bɛ yen don kojugu caman da fɛ i ka sigasiga bɔ i yɛrɛ la ala ko la ani kɔnɔbara negew dumuni dumanw ji dumanw sunɔgɔbaw kɔnɔbara negew i k'i yɔrɔ janya ka bɔ a la i seko damayira la o mana bɔ jumɛn bɛ na o ye cɛ ni musoya nege ye i k'i janbɔ o la kosɛbɛ ninnu ye banaw ye bana minnu bɛ dusukun bana dɔɔni fo kana saya lase dusukun ma ala kunkolo an bɛna saba ta
o munu kɛra jurumu ba fɔlɔw ye ni ala y'a kɛ exemple ye k'o kɛ jurumu ba fɔlɔ 3 ye diɲɛ danni ni bi cɛ o fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye kuncɛbaya ye an ye an fa adama ka danni fɔw ye an fa adam ala y'a dan ka latigɛ ka kɛ adamaden ka dan ka bɔ bɔgɔ la n'o ye a zɔhiri ye n'o ye a kɛnɛ kan yɔrɔ ye kumakan sura la allahu taala kɛlen ka an fa adama sawura bɛɛ lajɛlen labɛn a ye mun fɔ fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin a ko ni ne ye adamaden sawuraw labɛn ka n ka nin fiyɛ la melekɛw aw ye sujudu bin an fa adam ye kɔnɔni aya la ko dama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin ko ale allahu taala ko tuma min na ale ko melekɛw ka sujudu bin an fa adama ye ko iblisa mun ye jinɛ kelen ye u la o y'i ban melekɛw ye sujudu bin nka iblisa y'i ban a y'i ban mun na a kɛra kuncɛba de ye kuncɛbaya in y'a to a kɛra kafiri dɔ ye ale allahu taala yɔrɔ janya ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na ka gɛn ka bɔ a ka nɛɛmaw bɛɛ lajɛlen na fo n'a kɛra nɛɛma kelen ye n'o ye a yɛrɛ ye mun ɲini ala fɛ ko ala ka ɲɛnamaya in to ale bolo sani diɲɛ wuli cɛ ala ka n'a ni minɛ a la cogoya min na a bɛ se ka fɛrɛ ale ka kunangoya sababuya bɔra minnu na a bɛ se ka fɛrɛ olu ma cogoya min na n'o y'an adamadenw o la o juguya bilen de bɛ anw ni jinɛw cɛ su ani tile ka adamaden k'i to diɲɛ in kɔnɔ a i tɛ lafiya sitanɛ bolo fiyewu bɔcogo foyi t'i la k'i yɛrɛ bɔ sitanɛ bolo fo n'a kɛra ala ye sira minnu yira i la i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a bolo ni sira mun ye mun de ye kunangoya lase iblisa ma kuncɛbaya jumɛn ko an fa adama danna ka bɔ bɔgɔ la ale danna ka bɔ tasuma la ko tasuma ka fisa ka tɛmɛ bɔgɔ kan o la ale tɛ sujudu bi adam ye ale y'i ban a dali masa ka yamaruya labatoli ma ka sababuya kɛ a ka fɛn dɔnbaliya ye n'o ye a ka jateminɛ ye adam dancogo la ale ma dɔn ka fɔ ni mun fiyɛla adam na o ka bon n'ale ni ye 100,000 a y'i ɲɛsin adama kɛnɛma yɔrɔ de ma k'a kuncɛ bonya kuncɛbaya ye nin se iblisa ma o mana bɔ yen jumɛn wɛrɛ bɛ na o ye natabaya ye nin bɛɛ lajɛlen kɛla anw fa adama fɛnɛ ye allahu taala y'a fisaya ni danfɛnw caman ye k'a bonya ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan ka mɛlɛkɛw bila ka sujudi bin a ye k'a ta k'a bila alijanna kɔnɔ ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen kɛ a ye a n'a furumuso n'o ye hawa'u ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ye ka yiriden kelen yira u la k'aw y'aw yɔrɔ janya ka bɔ in na aw kana nin dun sitanɛ kumakan suruya la sitanɛ nana u wasu o kɛra sababu ye u ye yiriden in dun sitanɛ ye u nɛgɛ ni kumakan jumɛn ye ko yiriden mun filɛ nin ye ni allahu taala k'u kana dun k'a dɔn n'u ye yiriden in dun u bɛna kɛ ala yɛrɛ ɲɔgɔn de ye u bɛna kɛ masakɛba de ye masakɛ min ni fɛn ka yamaruya t'u kan olu de fana bɛ fɛnw yamaruya i n'a fɔ ala b'a kɛ cogo min na o nata o y'a to olu fana taara yiriden ta k'a dun kumakan suruya la allahu taala fana masiri fɛn fɛn kun b'u la alijanna kɔnɔ ala y'a bɛɛ lajɛlen wɔrɔ ka b'u la u tora ten u bɛ yiri furabulu tigɛ k'u b'o kɛ ka u lebu datugu n'a ye mun y'a s'a ma natabaya ni natala mɔgɔ o mɔgɔ la i bɛ k'a ka jɔn ye ni natala fɛn o fɛn na i bɛ kɛ o fɛn ka jɔn ye an k'an jija n'a ma ɲɛ k'an bɛ nata fɛn na an ka nata allahu taala kelen pe la an ka kɛ ala ka jɔn ye an kana nata diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw na an kana nata waritigibaw la an kana nata tɔgɔtigibaw la an ka natabaya bɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen na o ye jurumuba filanan ye sabanan ye jumɛn ye o ye hasidiya ye hasidiya sɔrɔla mun fɛ an fa adama fana bɔlen alijanna kɔnɔ ka na n'a ye yafa deli ala fɛ kumakan surala allahu taala yafala ma ala nana latigɛ ka den nɔgɔya ye an ba hawa kun kɛra n'a bɛ jigin a bɛ jigin filaniw de la cɛ ani muso bon a ka jiginni ko fɔlɔ ala y'a latigɛ o cɛman kɛra kabila ye ale ni a filantoɲɔgɔn musoman jiginna ɲɔgɔn fɛ filanan allahu taala n'o fana latigɛ o cɛman kɛra habila ye o fana ni a filantoɲɔgɔn musoman jiginna ɲɔgɔn fɛ olu de kɛra denkɛ fɔlɔ filaw ye nɔnamaw dɔgɔni kɔrɔ ala nana latigɛ ka kɔrɔya nɔgɔya u ye fo kana baliguyali s'u ma ka baara fana nɔgɔya u nana jateminɛ kɛ an k'an jija ka fɛn dɔ kɛ k'an fa n'an ba dɛmɛ balo sira fɛ
korakema ale nyeshi jumama dugukolo sene abe malo sene abe kabaw sene abe nyow sene dogakema habila ale nyeshi bagangema abe sagaw ni bawge unena jatemina ke kaye kuma kan subana ka fo ulu baliguyala sisan fulu ka solution nyini ka muso furu u mago jola musula ubena ka ku ka tu fa no fe no ya adami uka kuma da an fa adama koro a hakilina kan mana ke mu yuna naula kana kuma nya fo an fa adamu kuma ku ka to alebe lanyini ke Allahu ta'ala fe ni ala jabi mun di ale mo be barake no srai an fa adama yi ala dilika tembrika ala diluke Allahu ta'ala ya yira la ka fo jigini folo muso o ka di flanan chema flanan muso o ka di folo chema o koro muye korake ma ka dogo ke ni muso min jigina ko furu dogo ke ma o ka korake ni muso min jigina ko furu ala nana ke dogo ke ma ni muso min jigina o kun chemai korake ni muso min jigina o de chekan kosebe korake nana ye akira fonongo ye kale flantonyo musoman di dogo ke mama ka dogo ke flantonyo musoman dalima ale dun flantonyo de chekan ka teme dogo ke man tayika ale yaya ale tina so ma fiyo ale de koroi mu ya sa male fana ba ala ka yamariya ma ka saubiya ke dogo ke ma hasiri yaliye muso nyuman sorola ola ale de ni muso nyuman kaka dogo ke ma ina manka uye kuma la se an fa adam kama yalima Allah ta'ala ya femi yamariya ebina yi bawo ma wa ko ale teso ka saubiya ka dusukun jale no na example do an nunu be nale an yi ko keninte adam ko sisa mundo bela jilenga na ni qurban ni noye sarakai bela jilenga na ni fendo ye amma bla ni Allah ta'ala ya minga saraka mine muso cenyima me do tigi ma be bodo ke man ko ni korake man kula korake mai baga dugu kulo senana ale na ni kabai kababora do ko nyo boro bo do ke mai baga ngena ale na ni saka jigi ube saraka uda fendo sanfe gabaguru danyo ga saraka nunu daka afa adam ya ala dili lumière bola sanfe kuma kan suruman yana kana dogo ke manga saka jigita adam go sizango ni abana muso imbe di habila de ma ale de dogo ke mai ale de ga saraka minena awa ala ka sharia ni ale de fina tabe bentuguni korake man ko kunni adila ale dogo ke ma ale ba faga siga fuita ay kuma fote kuma kan surala hutemenati dumena ani dogo ke man bena ube bola barara kile ale bora ka dugolo senena dogo ke man be bora ka bagangena do ko ku daba mimba bolo kayo o ke ka dogo ke man bugwa kuna ka kunci do ko kay gabaguru ke ka dogo ni kunci dogo ni bina odela ka sai kuma kan suruman yala mu ya sama hasidiya ya bla a badin dogo ke a wolo dogo ni o fagalila o kara sababe Allah ta'ala ya qur'ani aya jigi muhammadu ka depi o doyi ka kila kana jigi an kun jigi muhammadu kan tuguni ako ka damine bidoina foka si jiyan wulini ma mogo ye nin kilin bo abina fo ye adamadin bela jelin nimbo mogo mi nin kilin kishi abina fo ye adamadin bela jelin nin kishi ye kilan nin kishi ci den temenu ka damine an fa adam kana nabillahi ibrahim nuh idrisa zakariya kana isa musa fo muhammadu la iyo bela jelin nin kishi o barajibe dima ni ki mogo kilin faga fina ka mogo kilin nimbo abina fo ye munu bela jelin nimbo ye kilan nimbo ye musa nimbo ye isa nimbo ye ibrahim nimbo ye musa nimbo alaka kishi naka nema be bela jelinka ko ka sharia ko di an adama dewma wode kama ni jurmu basa bay an bela jelinka nga nyoro de ka bola kirengireli ala mugo munu be ka udusugun labara ala ni ke example ye nu de ya kungolowi tunce bayabe adama nge kafiri wode kama tunce bayabe fara flanga foyaka kana yi kunce bonya ni kunce bonya na naila ali biba ala tawma parce que dine inde be wule ko munyu ani sabali ni munyu ni sabali te sel wakati duru ya ka gelawma ni munyu ni sabali te kalo kilin sun ko munyu ni na jimi nage munyu ni aka gelawma ni munyu ni sabali te ki kan na fulo ta ko jaga boko di mo gore ma be gelayima mi be munyu ka sabali Allah ta'ala kilimpe kama ni bela jelina o ko fe be so ka munyu ka sabali muamalatu la noye ini mo nyongo ni nyonche ini fani bani nyonche ini balimo ni nyonche ini muso ni nyonche
ini société kɔnɔna yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ fara muɲu ni sabali kan nka ni kuncɛbaya b'i la ni bɛɛ lajɛlen b'i jɛ kuncɛba ka alabato ma nɔgɔ a ka hali n'a y'a kɛ a tɛ minɛ parce que farikolo de bɛ ka ala bato dusukun bɛ k'a yɛrɛ de bato ale ye kuncɛba ye kelen ani mɔgɔ minnu kan ka jɔyɔrɔ kelen na n'a ka fisa n'olu ye a tɛ jɔ ye a b'i jɔ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a man ka jɔ ye a kariyalen don k'i to i jɔyɔrɔ la sini na ka na i gɛn ka bɔ yen k'i ka taa kɔfɛ a kariyalen don ka mɔgɔw sigilen to misiri kɔnɔ ka n'aw kamakun digi digi ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ sigiyɔrɔ bɛ kɔfɛ mun bɛ na ni nin bɛɛ kuncɛbaya de bɛ na ni ninnu ye parce que e bɛ ɲinɛ i ka jɔnya kɔ k'i yɛrɛ fisaya ni mɔgɔ ɲɔgɔnw ye o de kama mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ sariya y'a yɛrɛ k'a fɔ ko seli t'i ye juma t'i ye diinɛ yɛrɛ t'i ye an k'an yɔrɔ janya ka bɔ kuncɛbaya la an k'an yɔrɔ janya ka bɔ natabaya la natabaya bɛ adamaden ka fɛn bɛɛ tiɲɛ i bolo an k'an yɔrɔ janya ka bɔ hasidiya la hasidiya ye problème belebeleba de hasidiya b'i bila ka mɔgɔ faga a b'i bila ka pɔsɔni kɛ mɔgɔ kɔnɔ a b'i bila fɛn na i ka baara tɛ fɛn min ye a wa lafiya t'i ye tuguni fo ni ala ye sunɔgɔ latigɛ i ye tuma min na parce que tuma o tuma ni e ye mɔgɔ dɔ ye cogo dɔ la i t'a fɛ ka min ye ten juguya bɛ na i dusukun na i tɛ lafiya fiyewu hali i kan ka sira mun ɲini walasa i yɛrɛ ka se ka kɛ i sago ye i tɛ se k'o sira ta hasidiya b'a to i tɛ se ka foyi de k'i yɛrɛ ye i dusu kasilen don san kalo 12 i bɛ ka kɛnɛya ala la awa i bɛ ka ala jalaki tuguni hasidi de bɛ wele ko ka ala jalaki ala ye ɲuman kɛ karisa ye ala ye se di karisa ma ala ye dɔnni di karisa ma ala ye jama di karisa ma ala ye muso di karisa ma a ye den d'a ma e ko k'e k'o hasidiya e tɛ ka karisa hasidiya o mun y'a d'a ma dɛ i bɛ k'a fɔ mun de la o y'a di nin ma i ka laɲini y'o de jɔn y'a d'a ma ala de y'a d'a ma n'e ko ko e tɛ fɛ i ɲɛ ka da o kan jagoya i bɛ kɛ n yɛrɛ kala ye don dɔ la o la an k'an yɔrɔ janya ka bɔ hasidiya la a bɛna to i b'i yɛrɛ bila fɛn na fɛn min bɛ kunnangoya las'i ma lahara a bɛna to i b'i yɛrɛ bila fɛn na fɛn min bɛ kunnangoya yɛrɛ las'i ma diɲɛ kɔnɔ hasidiya ye mɔgɔ joli joli don kaso la a ye mɔgɔ joli joli ka ɲɛnamaya ban a bolo an k'an yɔrɔ janya ka bɔ nin na kosɛbɛ o kɔfɛ an y'a fɔ aw ɲɛna jɛnɛya fana bɛ na dusukun tɛ sɔn jɛnɛya ma muminu tɛ sɔn jɛnɛya ma munna allahu ta'ala an kuntigi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun ku jɛnɛya kɛla tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu tuma min na a bɛ jɛnɛya kɛ ko k'a sɔrɔ ko muminu don ala b'i bɔ mumunuya la pewu i bɛ fini bɔ i yɛrɛ la cogo min na mumunuya bɛ bɔ i la ten de e kuru i bɛ kɛ zikirukɛlaba ye i b'a fɛ ka i dusukun nɔrɔ i b'a fɛ ka dusukun bila mumunuya kɔnɔ walasa ka se ka concentré a ɲɛ bi naani ma i b'a fɛ ka ala sɔrɔ cogo ɲuman na tuma o tuma n'i avancé la jɛnɛya kama a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka bɔ i la ka bila kɛrɛfɛ f'i k'a daminɛ a zéro ka baara kɛ tuguni a ka segin ka na i b'a dɔn i b'i ka baara ye fu ye toujours i bɛ to taa ni segin de la i t'i yɛrɛ sɔrɔ o la tuubi o ye wajibi ye parce que jurumuba ninnu astaghfirullahi t'o yafa rabbi ghfirli t'a yafa rabbana ghfir lana t'a yafa astaghfirullahi fan si de tɛ jurumu kɛbairu yafa a bɛ jurumudenninw de yafa minnu tɛ kɛbairu ye jurumuba ninnu kelen kelen mun ma yafa tuubili ka tuubi ka bɔ fɛn dɔ la fɛn min man ɲi ka sigi allahu ta'ala ma tuubili kɔrɔ de ko ka i kɔdi ka sigi i bɛ segin ka bɔ fɛn dɔ de ma n'o ye ala tana kɛli walasa ka surunya allahu ta'ala la i kun yɔrɔ janyana ka bɔ ala la i bɛ fɛ k'i magɛrɛ allahu ta'ala la o tuubili in kɛnɛyali kira y'a sigi fɛn saba kan k'a fɔlɔ a k'a sɔrɔ nimisa b'i la i ye fɛn minnu kɛ i nimisala la tiɲɛ na filanan ye mun ye décision dafalen don i la vraiment ala ne b'a fɛ ka tuubi ka bɔ nin ko in na nimisala sabanan ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ i yɛrɛ diɲɛna n'a ye k'a fɔ fo k'i sa i tɛ sigi o alakota in ma tuguni nin fɛn saba ko tuubili tiɲɛtigiyali a n'a kɛnɛyali gulonnen don nin na ko ni nin dafala mɔgɔ min ka tuubili la hali n'a sɔrɔ la i ye jɛnɛya 100 de kɛ ka sɔrɔ ka tuubi a bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛma ka kɛ ɲuman 100 nafa k'a sɔrɔ ninnu dafalen don ala de o de kama ala ye tuubi ɲini muminu bɛɛ lajɛlen fɛ
ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuhatan munela Allah ta'ala ko ya awmunu ko kawli man yala aw yatubi kasingatani Allah ta'ala ma amadda ma ko kuno nan je ya tubila da kana ke da tubi akana ke farkulu tubi akana ke nyekoro tubili aka ke dusukun ka tubili ka bo ala kota nunu bela jelena kuma kan suru yala ni ye baraji folo folo ye mumme ka adamadenw senge kosebe uka ala soroli la anu ka concentration geleya la sisan ni ye nunu boyi k'i jija ite da bɔli ma ite da ala kota nunu bilali ma i bɛ mun kɛ f'i k'a remplacer ni fɛn jugu b'i ka so kɔnɔ n'i ye yirido ye a nɔgɔ la i bɛ mun de kɛ n'i y'a bɔ i b'a remplacer jɛlen dɔ de la mun ka fisa n'a ye n'i ye nɔgɔ ye i tun bɛ nɔgɔ min kan k'a kɛ n'a bɛ ka dusukun nɔgɔ n'i y'i jija ka bɔ a la sisan i b'a remplacer ni ɲumanw de ye minnu bɛ na ni nɔrɔ ye o ɲumanw dɔ ye jumɛn ye k'o fɔlɔfɔlɔ ye majigi ye a tawaadɔ o de kama an k'aw ma ko majigi ye jɔyɔrɔba de ye ala ko baara la f'i ka majigi an y'a misaliyaw d'aw ma allahu ta'ala ko man tawada'a lillahi yarfa'uhu Allah ni majigi ale allahu ta'ala ka ni majigi walasa mɔgɔw k'a fɔ dɛ ka ni majigi walasa mɔgɔw k'a fɔ ko vraiment ko cɛ majigilen i majigi ala kelen pe kama allahu ta'ala b'i kɔrɔta k'i ka kɛ sufiw ko ala dunnaw ko kun ardan takunu sama kɛ dugukolo ye allahu ta'ala b'i kɛ sankolo ye o kɔfɛ zuhudu ka n'i la zuhudu ye jumɛn k'i ka diɲɛ ta k'a bɔ i dusukun na k'a minɛ n'i bolo fila ye ka allahu ta'ala kelen pe bila dusukun in kɔnɔ n'i ye diɲɛ minɛ n'i bolo fila ye i bɛ diɲɛ filɛ n'i ɲɛkisɛ fila ye n'i ye diɲɛ bila i dusukun na diɲɛ de bɛ to ka e lajɛ i tɛ se ka diɲɛ ye i tɛ dan ye diɲɛ na kɔ toujours i b'a ye diɲɛ in de y'a dan ye toujours e yɛrɛ bolo kɔni ni diɲɛ in tala k'i to dɔrɔn i ka ko banna an kana kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ko ni dumunikɛ ni jimi ni negelaw bɔla diɲɛ kɔnɔ olu b'a fɔ diɲɛ ɲinɛ ko k'an bɛn o mɔgɔ caman de bɛ yen ko n'i ye diɲɛ in n'i ye dumuni dumanw bɔ a kɔnɔ ka ji dumanw bɔ a kɔnɔ ka nin dingɛw dɔnbakɛw ni jɛnɛyaw ni kumalangolofɛnw ni yɛrɛsagokɛw n'olu bɔra a kɔnɔ k'olu b'u sen bɔ diɲɛ ko la pewu parce que olu ma nafa wɛrɛ ye diɲɛ na n'o tɛ an k'an jija an kana kɛ o mɔgɔw ye olu de bɛ wele ko baganw allahu ta'ala ko hali bagan ka fisa ni olu ye an bɛna s'a ma ɲɛfɛ o la an ka diɲɛ ɲini k'a fɛnɛ dɔn o kɔfɛ ko a sɔburu n'o ye sabali ye sabali bɛ diinɛ kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a bɛ jɛɲɔgɔnyaw la a b'i yɛrɛ ka adamadenya tagabolo la i ka sabali nin bɛɛ lajɛlen kan wala afu i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa a silamɛɲɔgɔnw ma mɔgɔ min bɛ yafa mɔgɔw ma yafa ka dafa i la tuguni o mana bɔ yen an ye tuubi fɔ tuubi fɛnɛ bɛ yen tuguni raja'u ye mun ye ka i jigi sɛmɛ allahu ta'ala ka nɛɛmaw la ka n'i jigi tigɛ ala la gɛlɛya man'i sɔrɔ cogo o cogo a da allahu ta'ala kelen pe kun ka n'a da mɔgɔ kun ka na miiri jugu miiri ni mɔgɔw ye i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ta i k'a di ala ma o kɔfɛ ali ikhlasu n'o ye kɔnɔnajɛya ye ka ɲɛsin allahu ta'ala kelen pe ma ani diɲɛ i ka diɲɛ ala ka fɛn bɛɛ lajɛlen ma n'i diɲɛna ala ma ala bɛ diɲɛ i ma o de kama allahu ta'ala ko ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ko ya enni min nimisi wasala ni min nimisi wasalino jumana allahu ta'ala la irji kika sigi idali masama radiyatan idiyene allahu ta'ala ka fɛn bɛɛ lajɛlen ma mardiyatan ola ale allahu ta'ala fɛnɛ diyene min kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ma i segina ka sɔrɔ e diyene no ala ma ala yɛrɛ diyene no e ma tuguni fadkhuli fi ibadi don ne allahu ta'ala ka jɔnw kan i ka kɛw dɔ ye wadkhuli fi jannati i ka don ne allahu ta'ala ka nɛɛma kɔnɔ n'o ye n ka sara ye n kelen don ka mun bila k'i kun n'i ye nin dɔrɔn ta ka n'i jateminɛ kumaba de bɛ yan n'i diɲɛna ala ma a bɛ diɲɛ i ma ni ala diɲɛna ma i bɛ don ala ka jɔn senumanw kan n'i donna olu kan o y'i kelen alijanna kɔnɔ den o ye ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔyalen mais i bɛ diɲɛ ala ma cogo di i t'a fɔ i da la ala ni diɲɛna i ma ala ye fɛn minnu f'i ɲɛna dɛ i b'olu de kɛ o de ye ko n diɲɛna ala ma a k'i ka minnu to yen i b'i yɔrɔ janya ka bɔ olu la o kɔrɔ ye k'i diɲɛna ala ma sisan n'o kɛra e sago ye mun ni mun de ye mun ni mun de ka di i ye ala bɛ diɲɛ o bɛɛ lajɛlen ma
few fenga kadiye ana bediye abena jilema kai wasidiqu alani ki kake tientigi ikake tien folay na nya jatimne bi tientigi yaka gelen ka sabu yake munye bi ni kira tientigi yebe ke bulu ko fe mugoy awa ibe klaka ke bulu ko ni tamashe ibi yuro je ka bu fin chamana kanaita diena kuno fe ika tientigi ya barake na ye kanana ta diena kuno feuna kuma kan surmani no ani nama wala abi famia nambura tientigi ala amina jumena al ithar kibe nyami kanuni yere ka kanuni islami nyongi ni here kanuni yere akanuni islami nyongi bela jele kana dai kilimpima ni de kadinye mun mandi ye kana o ngani ya kan yeshi islami nyongi misali la ko ni tege daile ka leje ni ya nyeshi yere ma nami dia kana nyeshi islami nyongi nami dia do tege datu na idia kuma mena ba nyeshi islami nyongi wodi be wole ko al ithar wa kasratu zikri alini zikru chayali tumabe ani duwawu alini kake mugoye hamika bon kusube ikana ke mugoye hamika dugo hami deni ejume mugoye toujours aleka lenyine nafu wari yere sago ke umuwe hamina denu ne hamina munu telaba iki hami bunya kana ke mugoye ko ibi bara mina no ye dine bara ki ifatula kasro iman no blala ou bien itoma fala ko fuidila ngona soma dika zikru kelay ijija itoko ka fo zikru barawla jor bammi mo fura ayna mo fuano aka fo melekaw ni nyonche melekaw wala ngali ni karisa ye zikru kela badi ni zakiru de toujours zikru na be ka dugu ka départ do aw be kladro kontrandi be take ana yeddi a wakati bela jelena ijija ikaka mugoye mun doni no nayi wode ka mala dona do ko mugo mi kan doni no ala fi ko ka do de bi jabi jona mugo mi kan doni te ala fi ki ka do jabi mande kuma kormono mugo mi kan doni no ala fi koro mugo mi donani ala kufoliye kuma be meleke ka yeleli uba fa Allah ta'ala ni amburi ka dugukulo sanfe anyi ka jon karisa naka mugo soro biki kufo biki wala nyimondo ikana ke mugo ye meleke bo wuta fo ambora dugukulo sanfe anyi ka jon karisa ube damije ni kartije udila ube mana kuma fu udila ube ko kirkara ke udila shumikile ni donani nyumanke toujours ni welelike abe fo ala yede mumbe tuka mutmaka metuga na tuma beni sago keli ni ko foli o karsade do o kuro nyin ngali tulo o ka do be jabi emin doni tani dore cheni sra ko ne ka do tala unu de ka do be ta ko fe kasro do jabi be klibi fe ula nganji janga ki mugoy mugo mun ko foli no tuma be o tisro fo fe ka zikuru ke ka chaya ka do chaya ikake mugo mi hamika bun ko sebe wula bilibile jume yafa ani klinia ani chefariya ani nyenyumon don kuma kan suriyala Allah ta'ala ba fanyina kella balrana ala qulubihim ma kanu yaqsibun ko kella atitifiu na munde do bal rana terrain de kela nu dusukuna fimon de sigila nu dusukunka ala qulubihim muyasgaka ma kanu yaqsibun ukun kera femunu yere bara bagaw yede odi terrain ni topi fimon ni nogo bati udusukun sanfe u yere ka bara kelen de udusukun nogo ukafetuna ko amesigi kada aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla Allah ta'ala ko kunandiya be mugoye mugo mi jijaka sanyanike idusukun na kunangoya be mugoye mugo mi yanno ka kutuguni yoro wala wa zakara isma rabbih fa salla aklala tuguni ka kufoli ke adani masa Allah ta'ala to ko barka man bawla ko bal ko kam tusiruna al hayata dunya aw bika diye nyina mayinde fisamantiya kateme laharataka aw bika diye leke aw ko bela jelenye wal akhiratu khairun wa abka akwa ka donga fo lahara jonde lahara binde odi labantai odi here odi nyumai nawnya do ako inna fi dhalika
lafi suhfil ula kundi kuma kan min filani amadamna bide ni be kitabu fulo bela jelena ulumu jigina depuis turma se an Qur'ani ma ko sufi Ibrahim wa Musa o kitabu de nabillahi Ibrahim ka kitabu ye alani Musa ka kitabu ye kore munye ni kuma be depuis Ibrahim ni Musa kayira ka fo ko kisay dusukundi amadamna auna wala nga donga fo atina fa fara an doroni na fi zalika la fi sufi ula sufi Ibrahim wa Musa wodela yarola anga sheku ko docteur ba dukukulo kan nin donina dien demne ni biche docteur mana munga doni buana muni mun taye ni dusukun kan no ye Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akoko farsugo bayin bela jele min flaniye ni ye farsugo sigi keme jatemina dusukun be fla ani tamadamani de soro tuala o sugubuli fitini kuno tiena sugubuli toyin bela jele meche bikundo ni shiki bela jele meche o bikundo ni wolovla ni doni a bela jele meche ngani sugubuli nyana fara sugu to bela jele menye wode ye dusukunye ku wajibi anga dusukunye ni ka don an gana to dusukun gata juguma srafe ka usigilento anga blan mansra ka tuma be sisa niye nogo fulay munye ala kutan nogo wiye no be ke sawbiye ka mesrala ka dusukun datugu ka bla ka sula toujours ka fanga di min di ngoma baraji flana jume wode hijabul khawatir noye mirina munu bena illa kito ala batokono ni jogolo kan sitana be mirina blabla kana inofe abiya kili jigi ka butiki kono nana abiya kili jigi ka demayala abiya kili jigi ka marché duna fi abiya kili jigi classique kono nawla abiya kili jigi yoro chamana ika takabolo yoro munu takali muna wala sa sili nafa ko tunila ki take sili boraji soroli bato aba nafa tunila zikuru kenan mun ko ka be fika dusukune ko ka je o ka zikuru te boraji nyine o ka zikuru ye nafadi nafa jume noro munu bena dusuku noro ba munu be nulu bena dusuku na ka fangadi ni ma dusukuna ka fangadi takabulu ma dusukuna mumbato dusuku mesiga ke ala sago kela etuma be dusuku mesiga concentrer ka tawajjuhu manke ina fokira ani cidento sallallahu alaihi wasallam ulu yake tugamina an kuntigi Muhammadu ko wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wa ma'ana min al-mushrikin Ibrahim fana yo kilinde fo alayhi assalam ukorami kunyin tindanye shi masama wajjahtu wajhiya lillazi masammuye sanfara wuluvla ni duguma kulo wuluvla lillazi fatara as-samawati wal ard hanifan nikliniya ka jenge kabo gamon bela jilema dina muye tien dine no islamiyai hanifan musliman wa ma'ana min al-mushrikin aw nima ke fewere bato baka ye kafara Allah ta'ala ka hanifan musliman wa ma'ana min al-mushrikin ni jatemne o kure nunu kuma bato ke u be concentré kan yeshi Allah ta'ala kelimpedima ka donga fo ni de sangulo da ni de dugukolo da aka dine tiye no islamiyya dine awa fu kan sante fewere bato ka farani alayka ni de tiye alay inte deme ni fewere fe ka farani Allah ta'ala ka ninga fem bela jilento Allah ta'ala bulu duka malanga siluguna mbafo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu awbe e Allah ta'ala jati de batu awambe deme ni e Allah ta'ala jati de fe ne ko kebe Allah ta'ala de batu iba korado ukure ni te fewere batu ni alate abina fani ne ko karsa ni be kuma idefe ukure ni te kuma mugore fe ni ete mi deme ni ala de fe ukure mi deme ni Allah ta'ala kelempe de fe me ni kuma ifo bagaw juli de be ka labara anyema bi amancha ulanga korado ka barake nay tawajjuhu dafalen ka suraila
o mun b'a to miirina ninnu ni sitani b'a la na i la k'i to batow la n'i bɛ se ka yɔrɔ janya ka bɔ a la a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye mun b'i kisi ka bɔ nin fɛn ninnu mantɔɔrɔ ma n'o ye k'i to bato la i hakili bɛ taa i ka sokɔnɔna na k'i to bato la i hakili bɛ t'i musow la i hakili bɛ to suguw la i hakili bɛ taa fɛn wɛrɛw la mun tɛ ala ye o la k'i k'i jija Allahu Taala bonya i k'o bila i dusukun na o de kɛra kira ka misaliya ye masa mun ye sankolo ni dugukolo dan monde kɔnɔ an bɛ se ka fɛn jumɛn de fɔ k'an ɲɛ b'a la k'a ka bon ni sankolo ni dugukolo ye n'i bonyana ni dugukolo ye i b'a sɔrɔ i pilasilen don sankolo de la planètes bɛ sankolo de kɔnɔ ayiwa fɛn min ye wagati kɔni dafa la an bɛna mikoro di an balimakɛ ma n'o ye Yakubu Jallo ye. ni maa min mako bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin ko in kan i bɛ se ka weleli kɛ 69 66 99 11 69 66 99 11 wani asalin tɔ a bɛ se ka sɔrɔ foli wɛrɛ la inshallah dusukun foli wɛrɛ inshallah taala.